صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام. ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد النظام. عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Salam alaikum wa rahmatullah. Et maintenant, nous aurons l'occasion d'écouter un thème sur le titre Hommage aux martyrs de l'Ahmadiyya par l'honorable missionnaire Omar Mouaz Coulibaly.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمي أنغا شيرو كرا كرايا فافو فمورتي أرمدني كانغي تيدا دوغلا فمني bunyani kanu kamo okore fame bunyani akanu kamo fanakara ala re fomere ka nyuma ma adamadini labo ikume ala ma masaminga nyuma ni andese ka danga adamado o manga kanu onve katada hagadola ayindura akanu nofe okuma isirasu la ilaha illa allah akrodete la mahbuba la mashuqa la maqsuda la matluba illa allah la ilaha illa allah akrodeni adoni mangi yere bedi foymo fo alakele okore ka kanu fogata yere bedi ami siraka seli tendru ode la ilaha illallah fo farkolo de kata ka foyi nengu ya fol mi ga farkolo reka jira ode bita be tendru mo ni oye ala mbeni fle ikoro hanni o tewa sake nga mbeye ambirle ni fle an warma denu an zevla nu an jew fle am so fle dimi so mbirle fle makorbo mbirle fle ala ambeni de ni o anno te wasake o ambe la ilaha illa allah afol min gara inne nguna o jirare farkolo la o de bitabe sel tendrumo of alhamdulillah muhammad kadine kanu dine du wani duna kanu blo nafe kiga foliga ke assalamu alaikum okore nenitela korofolteya iduna kanu dafa foyte kishiko silama fulikawe adunga kanu blonda la ilaha illallah afolika assalamu alaikum niduna kanu blo kono kabaka ko kishi de beya muhammad kanyana maya sallallahu alaihi wasallam nin ganui ibode ya kono ningishi ibode yakono ashufe atlefe odine retogo al islam nyere bedi nana ni nyere ye okore na makani jako nana nyere ye nyere di okore mana jako la masama magwe ngala ka jumonde zamakana ayi nyuma mingenye nyaye dande ola opma onyu mangela mai nana nyere do mo opma nana nyere dine re to ko nana nyere el islamu ana nana yere mama jako ya muyata nana yere ko kadaga ala nyuma minu ngaye ode asa onina na onyu mangela ngasuza opma ko fuete salamu ko assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ala kara ko de salamu aye salamu fo nyonye ni duna kuli ngono ka ba fuete kishiko opma ala kanena obele gele kishi
opma o yere di ala momi no ye dina yere donga e ka do ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an kono iko me amal make Nasir Ahmad Sahib alayya kala wala tasabanna allazina yuqtaluna fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yunsaqun ala koti ko akana ka kono maminu nu unni boru lanne ala kasirafe ko akana ka kono ko shudo de bal ahyaun ayu nyanamadu inda rabbihim dama yunsaquna uba ko ka gersiga usoro umasa alako minu nu sara ala sirafe akana ke aw kono ku shudo de shute unyana ma redo kuma flade forao alere alako ko uni boru la ala sirafe ufara okore ku te nyana ma lable fali korete ngalere ko ka kana ka kono ko shudo de ala yangono gone ere ko fara la srafe ngigo ala bi ko shute ay ku nyana ma wuru olu de nyana ma wi inda rabbu do ma yorola yurzaquna wo de mate ko ndesi jele mado ye femi zoro ala ka buyana ka turu ngoro wala ko gramini jeta te kelenye wa maminu me ni ubora ko luto ala srafe ya jadi keneka ala srafe ko ubega ko lu ndeso jako ayo an gonde siraso aya jade akana yangadi de ba ngule kata se amo ko yangadi kwangana yastabshiruna bilazina lam yalhaqu bihim ko yangadi an siraso ya kadi de na ya sura an musega sai kata katla kana ko gura an moke ay wele daka me wa kwangata ye ala rekano ko minu ndora ala siraso be kan wele de dawnye unyana madu opmana iba soro chugo de be chugo jime nyoye shudo ko nimbe yo opma jenne shuye ala ukanga na fumo amwatun jenne shuye aha nene awde shuye aya anda indai ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa rasulihi zada akun lima janyana mo yande folo de ko an shula mado nyana mo de nu nyere nyana ma lagi ka de nu ndai ka do ni bora ngala ko lalala ulu te shuye aw de shuye na ba do tikiti nyana ma ba wala tiga bi nga panga shuye dakuriya kelena dakuriya sedu shu mami ni anni borala ala kele konnana jadi konnana ala sirafe afo mo sedu shu daraja belebele ba nga akana ke ma kono kowo mi no ni borala kele keneka jadi ke ala sirafe kwa afo kele pe de mo sedu shu la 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 opma mata sedu shu nyewa ni mata sedu shu nyewa opma karabara de sedu shu turami no bakun muhammadun Abubakar kun sedu shu babawa Umar kun opma dakura kelena sedu shu yayi daraja do de ala bulo adama de kalle maniya be samo ka ala do be samo enni boradine kella so inni mabo sedu shu temere bi ko ka kamini suratul fatiha la okunde bi koreye siratal ladzina an'amta alaihim ala ne selikunye mbulangolo kana bo muhammadu kula de wande fade zawe mbefo na nyuma de nove ni mo soro sidikuya ni ma flana zoro za upma ala sedushia kana to ngate moka oni yero proko draka digo digo na te upma na o manyumanya fa ulai kama alladhina anama Allahu lahum minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin upma daraja ude be akufo kafon ni mami ndora keneka ode sedushi rere la la mogo be sedushi nye sedushi adama daraja dode nga adama de biteme sedushi yaka ibita siduku yala ko boni sedushi daraja ala bulu ibiteme sedushi fadaka je re ko re akada no yela
o ala don o le mania ala bo di ma mo je kono ya o fumana mami ni e mase way kanga sede o fumana ki ka do ka fo kasinga ni kene gene bo ala no fe falai aka kuna de ko nga nena welele do katai o fumana ni dongo farakolo janyako farakolo lafiyali ka o bebo abolo abina fo iya akene kandige ni ma famu aw mai bagangande keto kerenena lahiya saga ala kirako lahiya saga abi temene atige sirato ko kabaje garuwa ni mo fama ko kuma lahiya kandige ba abina fo ye muru da yere kala ka kandige o ka kuna de fir kuna mado o kuna mai ne ba to kuma na abi temene kabaje sirato ko kabaje garu o kuma mamnu ye ni kuma nu ni aya nu famu afamu chugo yere la ikado ka fo e billahi ni kade ka tame sedu shi aka ti dai de o wana man ne famu ni fam ba machaya jama'atu kono ta chugo tei kada ka albi bobara bin dolo ala kola ibi senge anaga bi boila kada ka ika ala kanu amasa se yorola o gote niwa bulowa sewa ala kira sallallahu alaihi wasallam sahaba mini atwadi abulungoni jogna ako bulungoni emi ala sirafe to ndi be akato bulungoni jogna emi ay kele kono fanni turala o kuma minu meno ndeke olu e sedu shu yo temene sedu shiyaka olu temene sedu shiyaka nga nene awte to yora do la sedu shu ko o ko te kama mei olu temene sedu shiyaka nga unima bula kele sirafe kama nyere be unni boru la kele kene nga utemene de seshaka nga unde do wara du la sedu shugo de o kuma daraja nani de fora suratul fatiha yo kun gori suratul nisa ay be no kono dona ka soro ka dakene ka fo chedo akana ka kono ko sedu shu ko ye mami natura kele kene ka dama aide ko daraja de ko fora aw kanga o de nyini a folo akana ke fade zago ye aya pande aka sabela nyini o hen namu mayai ni mo soro o kuma itoro sedu shiaka ni yere wuro da ka jugune duguma kana ta kiki itoro sedu shiaka o kama ala kira sallallahu alaihi wasallam ayre ba wala aka hadisa dola sallallahu alaihi wasallam ko chodi ala sallallahu al mustamsik bi sunnati inda fasadi ummati lahu ajru 50 shahidan قالوا يا رسول الله أمنا أم منهم قال صلى الله عليه وسلم منكم ala kira ko je chenwati anyami wati dono bobulu ka ake adama de rete tayoro do ko ma miseki toro ne ala kira kata siraw ka o wati ako ikado o chekele sedu shu biduru de sarabe oye nare takbir Allahu akbar nare takbir Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam sedu shu ma chengoi biduru ma chene sahabo ko ya rasulullah sedu shu biduru ma kele ko sorowa ala kara ko tigi aywa uweru lay watere an sahabo nyono ma sirju ma biduru o ma kilingo sorori ala kara ko minkum aweru aw sahabo sirju mi worolo nyono ma biduru jela ba wati dina nyamine ma mimi inyetu kadina kisemine odo ki kado aw nyono sa sirju ma biduru baraji be otigila mai minkum aw tahabawla chedo kuma bafora dere nga afoku yen nefe anga do ka fo sidi shu de mate mami ni atora kele keneka mimi seki turo cheka ablen wati o kamo
ذكر وربي وجاء في بعدها قالوا يا رسول الله أمنكم ومنا وفي لفظ قال القابض على دينه كالقابض على الجمر والمستوطن بسنته له أجر 50. قالوا يا رسول الله منا أو منهم قال منكم كو كرمغا أو ده تجدون على الخير عونا ولا يجدون على الخير عونا ko muyato gelaba wati ma mitro jine cheka o ma kelebe au nyono ma sedu chubiduru ka baraji soro kadaka au tlen ni here ko dabora evidme ba soro ala ko dabora bidme ba soro akonga wati min me ko fo ko o ma kele ni ayitro dinaka abina fo ayitro tasmaka minati ko shitala otomate ni era ko dabara na utlila de me babina koy nga me kan wati me voni ala ko wa ay mo ka pia emi ngo ebi dine chemene ibi korfo fa bela jele de ma chitila opmo na ko de me ba to lula opmo lu kele ubi aw nyono aw sahaba aw nyono sidi su biduru jela ba wati mami turu dine cheka ko ka do o chekele bi aw nyono ma biduru ka sayidula o ka jara sura alabulu amana ma be chodi bi ahmadiya awru minu me akal lame ani mamun de ahmadiya aya lame jenne tro me dine cheka je ko no bi ni ko jeni ito wafo on wa biya wa on gadri on diani ay aw lafiya me min dro ma cheka tasma bobolo dre jenu yoy ahmadiya tasma dame u kafa befe larabu ko muyato amakanye kerjon ko uyanga isa sayafo jema to ko nunga ko emeti ko nanye anjo ka nun laje nunu mina bedu muhammad ka dinena amara de babe mi ala kelembe o de ala ka ko lu tide me masoro ala ere ko nga nena ko wati na wulla ka me ala ko ke amide me masoro de me baten na jinna je ko do ahmad ya kelembe nani wo ne kafir fo gono gani anga shufer ka mimbe ya na be kan molu boli jaguraga aga chorba wele gata wa be misri kono kwa ka bo ahmad yala na bo ba muso minana jalsat le sama min nambo kono sisa abe barakero mina aku gat le damado damo aba fa jalsat le sama nge fa bora kalama kunu ka bayane aya wele ka fa aywa inne ga dinya bana kana donga so kono bile ay ko do kewa ay ne wulo de ye ne ko de kana wahabiyala I wulo de lay mu am nyode muna bita ahmadiya ina anga de fa ya bana atmaka ba ku telefon kono kun so ma jona fa wala ka fa abitami ayo ko jumenga ay ko muna nyendoro dine chen yere ka de ma babe mi amma de ma soro faso kono ajigi be mi ala kelembewu ani mini ahmadiya wi tasuma dara kono to wara bulo so adara aka barayorola abaraga wabiya funa fe muso fana wabiya denye abitami alle anni dogi fi masigi me asisa aya koro ni ye misale afla koro o yandai oni je yere kono dakurnya jugu maminu no be ka fo ahmadiamo anu ye sebeni che jugu minu ga nyesi ahmadiamo au ben me kalamo ale de flani aljeni niye angoro tay
doyni opma nara kira kola jelaba wati dine chen wati a chen nato a chen memnu mulo olu tafe uka chene ko akado ko te chen opma kala yini bike amaja anga twanga sutra kono hanni dine rabi mburoki lala de siro mo ngaka fo muhammadu chena ni nagora na muhammadu kanu bendela muhammadu ka daraja ko rabtamna silama ka bobe de ala reka kiliban jabi sabatin nela ukan la yini te ala la yinte muhammadu la yinte silama here bunya mi me anga de na manju do bunya bina banga upma ukaboto tabike bunya ine upma na madama e ka dakuru ya kono ala ka bunya bida kadaka muhammadu ka bunya bida kadaka olu ka bunya bida fini bi fara olu ko da anga bunya bida fini o ka toy e mi me cheka andi to نرى تكبير محمد المصطفى شهيدان أحمدية زنداباد شهيدان أحمدية زنداباد نرى تكبير الله أكبر حكمنا أي فلقة وكما لك نقول صحابة ولا أي روح ما بيدورو تيجي أبو دزرو صحابة ولا سيدو شدورو بيدورو وكبراجي أنك جلبا واتي ma misaki turu dere cheka ala kira ko ne ka sahaba ula ma biduru baraji ekele motoro ko abedo kono ko ala re atore ala ka soni jigina o ba mew sahaba ya bere duwa no da kan ka mekana muhammad no fe dinya furadi ala wanu waradu anu ko jambana la ma inda ko yoro ma dala ya to bakil au to do ala tadiba opmo dakuriya bay halbi jeni mafe atigi be mi nga asoroga ko de fi ka tasmata nina ko tahajjudu kele anga lage o wati ni mbara nyire konona akanga ke chugo missionary kanga giri chugo mi ikanga shinyana chugo mi kam mugo ube chugo mi missionary meko ke aketugo la uyeru bu yeredo ebitami kasore bega ka gwene ki ka tanada sir chale fonna mi madara yani ka chegene ena ala tebi sir shaira sorowa o adaraja ube nga soro ka kodi akakuna angwa atekwa na atefamo ateka na atefamo ibro dara soro wati nyime ali njono adamadu olu nogo no enyege okuli chena ne beta nindo na jila kama abiketa o ala kota enyi ndaro blede ina borobo kame no yimate sidiguyate serushia ma mi agwaza ere ekono dogi soro kadone alafe ko be ko kume wa ko bitoi nga adamade yere de kasali adamade ka yere baya ba bali daraja nuzur Allah alhamdulillah sayyiduna bilal ama kulungolo toy maga faragoni ka fara kuru tagada kono baraka ngako Allah Allah ahad bilal bin ga wati mi jom bilali abubakar ya ka horoya sayyidina umar ka khalifa ya wati ni bilal ku ko bara sayyidina umar fu liki jo sayyiduna bilal umar khalifa ko ni bilal kun ko bara be girga wuli kijo sayyidina bilal bina muya ka sayyidina aye jenani nogoni toro mi ala karano fe sallallahu alaihi wasallam ayada hala ba korta tawadu lillahi yarfaukumullah nga ere ikorta ka ba ne de missionnaire quoi imi nganga kwa ke katebe beka e biladige ne ere yira ko ke mi jeni ladige bli amma nga dore ke jaw ko ne missionnaire re e kanga bunne ke dugumo e ka bunu duguma de kanga juga betaye wa ala bi korata sika chitola nga ne re ko ka jira de ne de ni abana ititable wa minu mi ko fa olu de bitasa ete amita nyefe alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam akai imam mahdi nane sahaba ka utemena sedu siya daraja uka
ma kondo fo maye ngona tabe a chamandura amu ka daraja do sidu shadila ngateme mo ka ayo ko ni black ngulula ori atala kirako ma kele mi tura ka dina ka anyami pumana ebi sidu shu biduru baraji soro o puma daraja do nena ukango nyini de wo de ba to puma dina jekulu be ke dina jekulu yere abi famu abi kala abi tan abi wachi he ale nyeda mengala ka kaba e ko chogodi itafo itake nete no fe ninye benga alala kaba shaidu ye shere kaba koi ngalla hala be shere araka hala be shere kajira ka fo ko ni zeme so sirfa de wi minu no lubita amolu toy 1902 Imam Mahdi alayhi salam akile ka weleda Afghanistan we jamana doy ukadono ba do be bunya ani fasamandia anala kebe ka sangorota minamo odo ni masake misigi ukam masaya bambla churuni akuna o bunya tangu me kadamo ya ro jamana kono o yema bay sade o don ba bay de awulla kabita hijila 1902 tuna mana sallallahu alaihi aye imam mahdi no hadra mirza ghulam muhammad alayhi salam o ka wele dali ka fale ala kraka ce ku fole ne atlo dunu lay wati asro maka fitne fana be akoy jode yani nga fo min ti tara komita hijila o nyana bonde ko so mana ngata kibara tigi nga kibara lame ka shido نعرہ تکبیر اللہ اکبر غلام مرکز جے غلام مرکز جے نعرہ تکبیر اللہ اکبر ikado ashina qadian atara ni ngalike uyesra ujirala Imam Mahdi alayhi salam nuruddin ya no nyajira atora bi ni ngaluke wala bidamo ako woni ala ka noro nanedre ako siga shitenna wami ko koy mva beyitay amal maw jenne ba kan fo jamana do masauka masaya bamvla churuba ukuna odone ba bay abena bi kolongolo Imam Mahdi sengoro dagura kelena kle demaro kera do ndemena kle tandur kera akwa bi segi Imam Mahdi bin Abdul Asra domi kanu o mi ngeme ka dukun labo ka farkulo labo ka ni labo anyaji borate akwa bi turo Imam Mahdi sega ka asumu Imam Mahdi golla kanu ke ako ya sayidi ikadinye de ako yecheyo ngala amru fawqa al-adabi ibe ka mi ngene ba famu ngane de ya muradi ki kanake ladabu yeche ngani ya muradira ako be adabu nyede Abdul Latif o yeche ndoy ajole turati anyeji bora o yo folidamo atara tara rajme afasula jamana rajme Afghanistan amalmo adunay o ya soro nafu ko ni ya duru fa bele jele fe masake na ka kongorosi ya doni ba to ko na duru ko ikado ko njende tama ka dine blagui kado dine korala ko ni shitana tikenya mala ko ni yo fo masake tlo koro ka che ka ulamor to ko che ka te fa bele jele la sira yoromi ikado ka fo uyebe memetre ka tabla kasola نعرہ تکبیر شہیدان احمدیہ زندہ باد شہیدان احمدیہ زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر اب لطیف رضی اللہ عنہ اترا کسولے حکمنا مسغیرا کنی اللہ نی چوب بلا akasiga sigi koyoro nyini kajira kafo mi me kafo chete ako ay
ndi noro ko ni ko mito dibila ni ndega de doabulo ala kam hadi foleno nete ko vinyo ngo jamana kono don ba minun la to mananu kanga masake kam masaya bambla bla ngolo la neyo de of mana ka fa madana hotel nga kanga chebla kato je daraja ani je huwa hono fa a net ko ke masake be be ka boy kata no fa akele na kele kwaka hanna ba fo adalati kwalde kutige bi elemta ne akone ka jira ka fo opma efse ka fo mo ko ma fo no kera opmana mibla akolla wonati do nafigala ndo ke fiu ama sai ko aywa ebe don bawdo wona ra sebe ga ko opma naka do chumo wakate we critique ka do de ko no ka bu ni frakuruye amal maw abulati ta tofle o yamene kangulo mata da sela ka bulu sama kata denga si fa chamanje kanana e ka do akono ka buguru sega ka abina sa chamanje la masake tlala ka bengo ga bwe he niye ko de jamana do murtile do ko tay kadne ne adoka fo ye manyana may ko mino a fondlo ko rode ko cenga kute ce itala nere kelen dlo koro Abdul Latif radiyallahu anhu ako masake mo ako abeka fsawi asami ala nekewa ngafu etlo koro ko ndala ke sabuye kangisi ako ndoke mala kunu wa mala bi wa mala kui تكبير ناري تكبير شهيدان أحمدية زندباد شهيدان أحمدية زندباد محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ناري تكبير الله أكبر أمل مو وكله مسكاي رد دمينا سبحان ما أمالك كوفو يجادو على مسكا وكوا نسيبانا ده أو كوي سيبانا الله سما بانا نتارا أمل مو uya keru ka fabe ke juli masake tsala kana nyen nefo afle ubini ini kana boyla afondlo krosa ko itala ako wazira yoro mina ko jugu korole sade se ko sey konte wala ini che ikanga na nyumana nebe nona de masake ko do uya keru foka kungulo jenge fatura ndenge kono yi ko jugu tekera de ko jugu kera jugu ndoy jamane ndoy pak Afghanistan abe atome silama cheni kala bado bu fe to di Taliban Taliban wala le Taliban wala ameru ni l'America yake uni rishu yake aba la sulu do ni ne do madi ko sa ni manye de Afghanistan ay ni nyana mabbo de ay ni san mabbo haka no fe wala ko ngula Muhammad mo shatani tubahani wa kullu man alayha fani ala nguna de wa yasra ala fa ngula Muhammad saka jigi ba flabina kan ga dere nga o kera yoromi amma bebi ba ala ka wawi ni ناري تكبير الله أكبر ناري تكبير الله أكبر شهيدان أحمدية زندباد غلام أحمد كي جي ناري تكبير الله أكبر إيكا دو كافو نندكرا منين فرا على في جالك التي يكون ما ننيدو أفغانستان كا أمر مو كادمني أو دولا فوبي نيسمته كأفغانستان أو يامبك كرو أفغانستان تو الله سلو ديني هتا شاتاني تذبحاني وكل من عليها فاني الله أكبر صلى الله عليه وسلم الله أكبر سأجيك بفلابنا كندك فلاي نعم أبو يرولا أبو فاني أبو بتاب ولا محمدو misaka ka demine o watila yaro shatan de fora
ala ka wahidu no ala ya shira gura hodla atana da latif kelemo karango bawara bina keta ino fe du kele wa karate abdurrahman karate abdul latif karate nga ka tawla fotisa afghanistan ma yara soro nyesuma te fiu yaro ningera masaka mi yira telaw tera akera chugo mi andina ndado bela kadaka watite mi vana daro ko bete nadir sha kan agiya oye imam madi ga wat wayi doy nadir sha kan agiya nadir sha ya masaka da toy ala ka wayi kare imam madi ga ko nadir sha kan agiya nadir sha atarami o ya la rekai jam masaka bi na ta mata te me yoro doyre asigira te dama do ajella wa kira chugo me umado nadir sha kan agiya ngala nguna na mainde wa misaka ka taw dona kana bila nyesmata Afghanistan wal bi amita fonu sagru ko ta ala nguna na kabani ngani kodo bike ni ta jugorla do idda wale bitu ni ya jugorla de ba fa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar amana mau ningara ni jogo ina adano mowa ai nga imam Mahdi kote innal mahabbata la tuda'u wa tushtara inna nuhibbuka ya zakai innal mahabbata la tuda'u wa tushtara inna nuhibbuka ya zakai alakra kodo innal mahabbata la tuda'u wa tushtara muhammadu kanu indawa ai andi so ka bunu fashife abi sane okore ama sana niu yede ama niu black ngoro nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam shahidan ahmadiyya zindabad shahidan ahmadiyya zindabad Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki nare takbir Allahu akbar opmana ambi fikaka inna nuhibbuka ya zakai fonseria otle minye muhammad kurai alaga soniu otle minye ai kanuya ami fe bedo no fe ay abdul latif la jessa ay aw modon goto dugera ngala nga no sor la kaba iwa shiro ika karlo se karlo ika pia ni magli ji jimena khubayb kafiru yamine kuba afa uyado kasola folo yani ka fado se ngulo mata ba se la afado se rauna na shudala biko ni aywa ikungulo bitike akop mimino aye serefe dodia anga fo la musa bebo shido aye la mu dodia musonga jiu dakenya kasaya kono onya ala ka jigu de no ama masri kasaya kono o yonga nyini tade o yesrefe damo aya yere dakenya ngatumna baka yere shi dakenya kafiru mun yo ka ulude do ngunu mato na khubebu koro muso ba kofla tuma male aye adebe khubebu bulu khubebu bina fabi wasrefe fle khubebu bulu muso yibulu da ngatlu khubebu kon nasa nga ne rade kon naga foloy nare takbir ahmadiyya zindabad Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam khubebu kamo Allahu akbar ko ko ako mulo muso ako de hina ben nakatumeka ando kew nay de mine fiu ay lebe kaba unana mine ako ajo de mi araka ya flade alamo aka soro ngulo tige o ni abina ni ajenya abina foko se anje se ndo ko danguma araka ya njenya koi ngay ko ma awtaro abina foko zerana aya karaka ya flake ku ya mine akwai jonga dongil do dade dongil dam nekme walastu ubali walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayyi shay'in kana lillahi mazirai
ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شيء كان لله مصرعي. وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شيء ممزعي. ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شيء كان لله مصرعي. وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شيء ممزعي. ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شق كان لله مصرعي. أكو أكو فالي على سرفة ودتوا أكو نكوبي مغبو لوا ويسرانيا كويوا نسلام لما دتوا نجلي كنيرة دي على مونغاندي كتو دتوا أو فاو لوا أكو وفوي مكة نبنا نجرا كون دورلاندا كون مولو تيراو مولو بورانزيت أكو نت مغتاني شلا مسامي نو يادا ناي alaja akelengoro kulukuru muyulengoro nya ba besege nyonguna nebo ala ni no fo ma ayemva ayadam na zela ngulotio nemo to shila ala ayi shay'in kana lillahi masra'i wa zalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsal silmin mumazzai. نرى تكبير نرى تكبير الله أكبر. شهيدان أحمدية زندباد. سلام أحمد كي زندباد. نرى تكبير الله أكبر. كافرو يا منه كابونتي كفيا ngawru ba borobo kofe usila male jakulu mi nga wiru usila male kofe wiru ba borobo ku chena ku be ku kaba ko mai saya wati ayeni ngamale adongel de da ala ka saka ji kwale kun free kasoro ka dumo uyati ka pari musa ngo wo ko chedo ni kun dara wato kibita dumini dis ko be mo ka to kaso ina ibi jiri don zora koro ye kasoro o wati anyiru ka jamana maga jamana be jiri de indi soro ya jiri de yerete ngai bito soro koro ye. الله أكبر. uyeru de ni mekol si ko sabe kanu o ayaye wa o ma abinda ni ablatif tay ni ngara la krat ledla nyin mi wassa do ngara imam hadi tlela ablatif ta min rade ko ka kabu ani abdurrahman no boray 2010 ama bile blauta kada ka ma fe ka barabla juna Pakistan ya outlo bala puma be gwakoro nama ani karamgo to bene do aka ay ahmadi o fa silamote benge men ne ka Pakistan ahmadi amina ka do ko sala ko muna ko assalamu alaikum ko ibanga fefo muna ngwaw ne silamaw ye awte doyo muna yanga fefo ay amina ka dadu sanza bakatu kaba ko be je kono de bismillahir rahmanir rahim wala la ilaha illallah silama bo o seba ka fenga dina kanu kamo ala kanu kamo ni ahmadi o sebe Pakistan kwa yanga fese ba kan daga suwa ayanga fese ba kan bulika ayamne ibo sanza baka suge saba ko lu tado Allahu akbar. Ahmadu bende ko Pakistan opmana agwana ka agwa opma anganya opmana were talable ka made do ko mire ko kunda no ko dar ku de otala opmana anga to ku fa pia 2010 o ye do labe kamale vla ka doni bomi ani marfa juma do yafe Lahore Misri fla ka programme ka be goshi a juma do yafe Ahmadiyya ma bi konondo ani woro wode shubora Misri kono نرى تكبير شهيدان أحمدية زندباد شهيدان أحمدية زندباد شهيدان أحمدية زندباد نرى تكبير Allahu akbar. Allah beneto mi almami ni wati ba sura ma kuma amiru fana kanga ke wati ya programme de kuma na ka parra ka obe shuda wero kanga bodam vesro ka troga bofe moto mi ni ubo ka kuma na ka bomu do la kabla o kuma no ko pou misiri re bebi jeni anada fe robe o amera dodi yo ye a ko kuma ne ko bi to nga to ka bo ale kon tari tu moto en gorosa ka nyoni ta fi fo raja ngala ke bomma éclaté نرى تكبير محمد المصطفى
أحمدية زندباد أحمدية غلام أحمد كي ناري تكبير نيني كرا 2010 لا هور مصري كونو جين راديو نا انترنت ني بري بيا فو أحمدية نو ni ze nu ka khalifa ko atwadi ko be kwai sabali amina doka ni ze khalifa ya mara folo ni ayi amir do sigi folo jona juma kulu kana to di kundala la horoy ay ma kura nume kasimo amire ka soro ka fuye ka ko tani sabali akira ala nyana akana fa bata sara kenna o ko te cheni ka no de ni khalifa ya mara dabi Pakistan kono ko amada ya tasara Pakistan ba ko basina nga ko lalala akana ke amake gogor na manyena wa acie chama bike ako dabo ngomado ngala be amna maw umvo ko pay jumado anayew owo mamna siga tasel misri kono anaye amadiya sandan duru amuso manina chama ko abana am vaw na mo tororo me ma mbe bisay hal ahmadiya mun yoro kudi ta jumana yaro armade ahmadiya to law shetana ba ga baraka fiya ado tay kamaliya ya ahmadiya udunga cho misriti flagoy ngan ngele ko anyana ala ko ran yoro no damna sade minu me no yoro sida mislaw be misra sade mena ay na mbefa wagala kubna komiga ka ahmadiya nibo alaka kasasa ya ko ay aw ni labene do kadi muhammadu mo kadi alamo aya kana komungera kango la ilaha illallah muhammadur rasulullah alaka ka barde min go fara onana no imam mahdi ango amode ko dina nyagorta dina nyabeta kamo o de ya to ayninge o kuma aya am famnu va angora minu va wa de labene do labene do ayna juma ko kura akana ke ka fama lebe katani muruni bomu ya otala de betara الله أكبر محمد المصطفى محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم غلام مركي ناري تكبير الله أكبر abe gohorna ma kono ko ahmadiya bina fitna mi ngeli khalfa bina fa tasrake o fana dakuriya ma fomge gorna ma re kono gona upma man nu yaruta annake cigo di sade amma fe ko ke mguto kasinga marfere daju bela amma fo kwa mu kuro ka do da fe ukanya matizo opma niya mungoy ni muhammad ko de da gohorna ma ni koy muhammad ko ceni minye o do ba tojugo ya de o ya ahmad aminu nur farfa mesella o lu kra so ye ko lu fari atwadi ku farfon dur mo kata misir la taala mu to ngire ka ke sedu tuye ayake amade matasarake kasro kungulu baw ye kungulu baw la ahmad abu labi docteur abdou salam abe atome ka prix nobel ta physique la apmina wala di afrika ala de golla yana ka donu ke ka bomudla ay donu ke ka adabandi ka dahal la lew sawati donu baraka bomudla ahmad yadu jeso ne doy ngale ko la muhammad nan fami o yedani keliyani teriyani bendi imam mahdi na o de sangor tayoro la o konte ha ni ahmad ko bu murti pakistan pati sakana je ba do ko be muhammad al-mustafa abadonna takbir abadonna ka fo dajalu tluble nyekele tubabu nasara nalakra ko chenikela do ngaw tsega do aw bado seconde kele nuko gouvernement pakistan kan dabla seconde kele u badabla pew ngaw ta fo de a ku je gouvernement bebu kama korta iko saudia nga america ka lasgide ma fo atwa america ma fo munafini nge anglais ma fo rishu ma fo atwa di allemand ma fo kada ka silamo do yo fa nyon va gaba no na ba ngono ka nyi nunya anni utede ala kay mu fo bula o ko ta misaka ka kle angleterre gouvernement ka jamura pakistan a bara lezi makele di fa pakistan amadi wala o kuma ko kuma na aitani ni cour de la hela o ko je yere critique so khalifa o kuma mangi dade nga kanga tana fuma khalifa ko wonga critique la o yanga lay koy on da se mala fe gaba je critique so ba ku taw koy aunga da kuriya wananga lainu on yo fo ande turle o sira la kala sira ka ba o ka tuti
amana mau wasidu ciya deni wahalbi hal sini ni yitlo mada ibai khalifa ka kuduba natala abina fo we ahmadiya doctor tato to aka clinic la wala ma aboto wala ma anane do aka sokono uya do abina boka ta faji law puma marfatigi filabini da ro pop wi marfa law bitman yere ma be o de bike utora rajme shuhada o ko kana fu utora hay kada ka dangane yani ala kanu min yato o biku lango na tebe ujja faraya do ala nyine ni muhammad kan balbi ala ko do olu de nyana mawi awtede naw si aw minu zede ko fa aw kote o konte minu ndema mo ko lu ya do shutew nga nene aw minu mase na bangoro ko bana ala ko ai aw yoru kanga ajijade katme sedu shaka ni tebe na sedu shaka ofuma na ibisoro ka don nume yoromi nena ude ko do kota aw bakru nyono kote ahmad yaw wa mi ma ka ke nene aw bal maula Pakistan min gara ka koro Abdul Latif la Abdurrahman na min gara ka koro Khubebula ana sahaba chama nyona ikado wa fulani angoro ofma ka chaya kasinga ma bire ke nyove wakara khalifatul masih al-khamis hadrat Mirza Masrur Ahmad ale klenila ame jemi ngono bi akiraro me khalifa e telephone ke minu ngam goyru fara ku wele kelingli nay min wele no kwa be puma khalifa ko ako akarina fo uye bom de chi ne duskuna kada ka amra kelingli na be ko ga bono ko mdem ako puma na duskuna e kam makale ne sara wala may kam mafla ako puma ne duskun be chodi sa oluko wa mi yere jirop mauna ngo mi me ku je yere kono bi ni yere ni mi na kela ahami pme au na de nindimi yala bina ko nga ne ere ko ki taga jugo on dai wa fasai on nyina na ndako ja fabana mi ndam vowi ja babana mi ndam vowi nare takbir islam Zindabad Ahmadiyya Zindabad Ahmadiyya Zindabad Ghulam Ahmad ki je Ghulam Ahmad ki je Khalifatul Masih Khamis Zindabad Khalifatul Masih Khamis Zindabad nare takbir Allahu akbar minu no luka mo tora olu ni khalifa ka telefonika o de boran ni yeta abina be jora ledo olu ka jora ni khalifa tlo darananga ala ko bamba kono je fanda nan be jele fe na furani ngata fara ko naka tori ja khalifa funa joro me olu talaka tama yiraka olu ye khalifa ko la ni fa opmana ko ike pay ne ko ne opmana dusuka tawanga ya ble minu nga somo be ne olu ka barakela be bana pew khalifa ya maradi opma aw ahmad amno Pakistan akana to uka somala fiu ko karsa sara gwele ado kama akana so fiu adima ya belejele onga do bula oluka maminu vatura se moli atifoti oluko ai mashika na dorome domo kalfa rakani mwa adda kono kaba kai ya muraro ba mo fashi de da foi tauna masami nyaka onya ba ona ahmad yaw ninja makulu ni metu de je fa fanga jime de miseki je fanga jime miseki kwa da ahmad laki baboy yoro jime fabi fa de ba fo wona rebe ya obi fa do ni ba fo wona be ya muso ba fo na rebe ya gogoro na mo ebino be fa ka ba wati jime kella je gogoro mati ahmad yalla idabi wa ku toy ay nundo e adama deunde aha abila ba odela ubora adama de kono kadaka olu nyebu ka alala nyebu ka muhammad la o kanu de kara olu ka nyintai o fuma je toro annenni abwali atanni on do to la fieu inni araka almayt man adani la tasma'an aswatahu adani inni araka almayt man adani la tasma'an aswatahu adani inni araka almayt man adani la tasma'an aswatahu adani أراك الميت من آذاني لا تسمعن أصواته
متنا بموت لا يراه عدونا بعدت جنازتنا عن الآية إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذاني متنا بموت لا يراه عدونا بعدت جنازتنا عن الآية إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذاني imam madi ko dakura nuna nani ke ba fanani ba banani ba gongora kiruba ko nabi some ka toro inawa sale do nyina mo tlo be shuga manga jigana temenai donc so flana mutna bi mautin la yarahu aduna oy ba fi marfa chanai ba ki bomu flanga wa on zare do angara la ka ba je mo bo kana mo on jana ja kira mena ba udat janazatna anil hayai nyina mo on za manga Allah on jana ja kira bi bo atwa akalo chama kira sa chama kira on za manga la ka ba udat janazatuna anil aya ba udat janazatuna anil aya mutna bi mautin la yarahu aduna kan za me saya do la ja anjugo to do ale ta do kan za me kadi yera se wala on la ledo نعرة تكبير Allahu akbar نعرة تكبير Allahu akbar شهيدان أحمدية zindabad شهيدان أحمدية zindabad شهيدان أحمدية zindabad نعرة تكبير Allahu akbar sanga fama foka wolo bwalo ebni sege kota wala ma ko ismatla ima foike kan zani do angala la kaba bawrat janazatna Allah ya ukma takuri akirena hey ahmada da tulunge maliyau mal de mina na be kaba aseta la yere kada ka dusukun tigi wode alai ay dusukun sama kaba ala wulle do kajo nene ne kafri foni janme devo aya chama fara jona anyi nani amanda sarau kada ka onga janaje kefa mena auto kalamo ay ta kabru la ta ngabru soroy an zara kaba upman nene ne bolni wachi ni fanebo o ti fo ke bomu fili marfati an zale do kaba o mo ngatula تكبير نعرة تكبير Allahu akbar أحمدية zindabad أحمدية zindabad أحمدية zindabad نعرة تكبير Allahu akbar غلام أحمد کی jai غلام أحمد کی jai نعرة تكبير Allahu akbar Masha Allah Ahmad ya bele jelengi jiya ka dongle nurushi betu fulani inni araka almayt min azani la tasma'an aswatahu azani kele mutna bi mautin la yarahu aduna ba'utat janazatna anil ahyai beki jakata itamato kan wasigile kan bo ni nana hagli jiginna ni bora hagli jiginna de ni utarata so blega sura hagli jiginna he Allah ko a chama be atuga jeta inani amise ke dakure nga kanga wala najo mutna bi mautin la yarahu aduna جنازتنا عن الأعيان متنا بموت لا يراه أدونا بعدت جنازتنا عن الأحياء متنا بموت لا يراه أدونا بعدت جنازتنا عن الأحياء إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذاني إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذاني إني أراك الميت من آذاني لا تسمع أصواته آذاني أفما نمببك أما إمام مهدي كبير فنو دي جغورو أفما خليفة الخامس وكامو على كامو إني معك يا مسرور مسرور abina gwan itlela de abina gwan de bomu bina chi marfo bina chi ngai ke pew ni alabiko alabiko eglisi ko ngom jarana mode ni alabiko fe kada dagro inni ma ka ya masrur abi kuma flade fo abina gwa kala ngai ke pew ni alabiko ala kwa kama hadi mo mahadi yu ala beiko
ala be ko e ka foi mache mahdi yu ambebe iko masruru inni maka ya masruru inni masruru inni maka ya masruru inni ala kwa ka mahdi mo e mahdi yu ala be iko ala be ko e ka foi mache ala be ko ambebe iko masruru inni maka ya masruru inni maka masruru inni maka ya masruru inni maka tabukul gaye hai sabdil tabukul gaye hai sabdil जब आला ने बताया अपने इमाम महदी को मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका वलिहाजा मलिन्ये को मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका बिल अमसे कुंतु माका एलियोमा इन्नी माका फिलगाद इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका जी तू मेरा हो रहवे सब जग तेरा मसरूर जी तू मेरा रहवे सब जग तेरा मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका दस्तु अबासु तेरे दस्तु अबासु तेरे हम हो गए हैं आका जिस काम का इरादा हो फरे आए हम कर लेंगे हम कर लेंगे मसरूर इन्नी या मसरूर इन्नी अल्लाहु अकबर खलीफतुल मसीह खामिस जिंदाबाद खलीफतुल मसीह खामिस जिंदाबाद तकबीर अल्लाहु अकबर दस्तो बाजो तेरे हम हो गए हैं ए मसरूर अहमद ऐसे इबुलो आउन्यो दे इन सोजा ओपमा यामरा में ओफो आम्बो के ने अल्लाह सनामो हम हो गए दस्तो बाजो तेरे हम हो गए हैं आका जिस काम का इरादा हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे तेरे बाएं में लड़ेंगे तेरे दाएं में लड़ेंगे पीछे तेरे लड़ेंगे आगे तेरे लड़ेंगे मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका ओकराई keni kini fe inuma fe iko fe inye fe ambe iniso ya kada ko ala ko abe ko opuma ambe bi ko masruru inni maka ya masruru inni maka nga he do de bina nini mbe o kama imam mahdi alayhi salam aliya wala wala सब कुछ दुआ से होगा जो कुछ भी होगा फरमा रवा मसीह का मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका सब कुछ दुआ से होगा जो कुछ भी होगा फरमा रवा मसीह का मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका को नो बिना के दो de bina baka ahmad yow mahdi de kuti ko no bina ke do de banya na bo monga muru anga bom anga marfa kashin ngof fize misil akoy do de o do lama de mawmulo o kuma o de bina na be o imam mahdi gadda kuriyan o kuma na yamra mi bula masrur ahmad agoshaka वो हुक्म आसमां में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो हुक्म ज़ामी में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम समंदर में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे ए मसरूर अहमद ne ba fanga pasave afo ni yamra mi damu to kesave ni du ko ka tago amoke ni ko nga ngunu ko ji goro ambake on zale do kama ofma ya rabbi alaka ahmad abbe jon njorayna nare takbir nare takbir islam ahmadiyya
إسلام أحمدية خليفة المسيح الخامس خليفة المسيح الخامس نعرة التكبير Amajara Buguni, Amajara Tijani, Amajara Korajaba, Ghulam Muhammad Ki, Muhammad Mustafa, Nare Takbir. ولك تتجلى الذات بذات في السوي نعم تتجلى الذات في الأحمدية تتجلى الذات في ذات في السوي نعم تتجلى الذات في الأحمدية ولك تتجلى الذات بذات في السوي نعم تتجلى الذات في الأحمدية ولا تتجلى الذات بذات في السوي نعم تتجلى الذات في الأحمدية نرى Aruna Traoré. تكبير نرى تكبير Allahu Akbar. Nous passerons maintenant à un moment aussi important que le précédent et celui qui fait partie des rituels des Jalsa Sanana, les conventions annuelles, et celle de se rappeler des Ahmadis qui nous ont quittés l'année dernière et prier pour eux. Et pour cela, j'appelle Monsieur Kiré Al-Hassan de bien nous les nommer dans sa liste. don amina daminɛ ni Bamako yan yɔrɔ la inshallah maa min fatura san 2015 fo ka se ni jalsa ma 2016 la ma fɔlɔ o kɛla n balimamuso docteur Sidik muso min ye Sayima Bat ma filanan o ye an ba dɔ ye min tɔgɔ ko Maimuna Jara donc olu bɛɛ bɔ Bamakɔ n'an bɔla Kulukorokaw fana fɛ Solomon Traoré ale bɛ bɔ Dilajɛ o kɔfɛ Adama Traoré di Jolo o bɛ bɔ Dumba Nuhu Sise o bɛ bɔ Ngenyele Shaka Sinayogo o fana bɛ bɔ o dugu kelen na ani Bajɛ Kulibali min ale bɛ bɔ Fogadugu n'an bɔla yen Kɔlɔnjɛbakaw fana fɛ an balimacɛ Jibril Kulibali ani Yahya Fani Jijeni mara la Kɔlɛ Traoré ka bɔ Tɔbugu ani u ka imam mi tɔgɔ tu ko Seba numéro 1 donc olu fana fatola Jijeni mara la n'an bɔla Babilonbugu wala Damunu Kulibali ani Umar Fane nga Umar Fane o bɛ bɔ Jala Danugu Kulibali o bɛ bɔ Gomien Kucalakaw fana fɛ an balima damadama fatora ye Traoré Makiyama n'ale tun sigini bɛ Mpɛsoba Aïchata Traoré ale tun sigini bɛ Taraso ani Drissa Keleni o kɔfɛ janvier kalo tile 26 n'an ma fili an balimacɛ an'an karamɔgɔ Abul Kasim Touré o fana fatola Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na komi a b'a kalama cogo min na mais ka kɔn ninnu lisu yɛrɛ kɛli la a yɛrɛ b'a kalama cogo min na an balima fila an balimacɛ dɔ ani an balimamuso dɔ olu tun bɛ na tali kɛ ni jalisa na ka bɔ bila donc olu fana tora accident na donc cɛma tɔgɔ olu tun ye Mohamed Tangara musoman tɔgɔ ma di anw ma donc Aïchatou Traoré muso tɔgɔ tun ko Aïchatou Traoré donc dɔw bɛna kɛ olu bɛɛ inshallah salamu alaikum a ko inshallah ko sisan ko an bɛna dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye a ko fɔlɔ an bɛ suratul fatiha kalan n'o banna donc an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye o kumana ni o banna an bɛ a kuncɛ ni sɔli ye alakira kan inshallah Bismillah. Inch'Allah Ta'ala, on va passer au témoignage sur l'Ahmadiyya par nos invités et par ceux qui ont embrassé l'Ahmadiyya dernièrement et voir leur expérience. Mamena
min ka foli di ka kɔn o ɲɛ bɛɛ ta ɲɛ o ye an ka directrice l'école min bɛ yan salon a ko a kɔrɔcɛ bɛ Éthiopie a man kɛnɛ a tɛ se ka wuli sen n'a bolo bɛɛ minɛna la a n'a fɔ amiri ɲɛna kɛnɛ ka yan an ka karamɔgɔcɛ ɲɛna ko ka dugawu kɛ n'o tɛ fa ni baw bɛɛ ja tigɛla bɛɛ siranna a ko kana aw fo ale yɛrɛ kɛla hamadiya ye ka baya signé a banna a ko a b'a fɔla yɔrɔ min na ko cɛ bɛ tagama a bɛ wuli a yɛrɛ a bɛ tagama bɛɛ ka yɛrɛ mɔgɔ si tun ma sigi n'a ye dɔgɔtɔrɔw si ma sigi n'a ye a ko k'a fɔ ɲɛna walahi dugawu mun kɛla salon a dugawu a minɛna ko k'aw fo aw ni ce ani baraji ale yɛrɛ k'a ka lettre sɛbɛn kalifa ma k'a fɔ kalifa ɲɛna dugawu nɔ a yela an bɛ fɛ k'ale ka cila kan de fɔ aw ɲɛna directrice madame Jara ale bɛ l'école ni directrice ye n'o bɔra yen sa Fuseni Centa Kabala Bamako. Assalamu alaikum. A'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Anga fuli ba mbalmaw be fɛn bi kɛnɛ kan an wasalen ni y'a mɛn ala baara o de ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ la maa o maa n'i ɲɛ dara ni jama in kan i bɛ wasa i b'a dɔn silamɛya de ye nin fɔ silamɛya ye nin de laɲini an fɛ ala kira taara k'a to cogo min ko n'a taara diinɛ in bɛ ɲɛma nɔgɔ n'o waatiw sera ale ka maa kofɔlen de bɛna ka na diinɛ in ɲɛ sanuya k'a ɲɛ jɛya wa siga foyi t'a la o de bɛ yen bi k'a fɔ fana amadiya kalifa durunan ko Umar Maz Mali karikariya ni ngana wa siga foyi t'a la mari karikari la sabu ni ye nin jama in lajɛ jama min bɛ yan ɲina a ka ca ni salon ta ye fo sigiyɔrɔma o kuma an niso ka di kosɛbɛ an ma waso ye nin kɛnɛ in kan yan k'a fɔ karamɔgɔw b'u sigi ka waso ni finiw ye mɔgɔw cɛla yan ne de ye nin ye ne de ye nin ye an bɛ Mali karamɔgɔw dɔn ni min ye o ye dulokiba yira de ye muso ye nin san k'a di ɲɛ ma an m'o si sɔrɔ yan o kuma an ye fɛn o fɛn ye maa o maa kumana a bɛɛ kumana ni alakira tɔgɔ de a bɛɛ kumana ni Mali birigiden fɔlɔw taara ka diinɛ in to cogo min na a bɛɛ de kumana n'o kuma cogo ye kuma an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn malidenw n'an ma wuli k'an jɔ karamɔgɔ minnu b'a fɛ k'an lafili an k'u to yen sabu n'i y'a ye fili fɛn o fɛn ye karamɔgɔ sɔrɔ kunfin de tugura karamɔgɔ in kɔ karamɔgɔ dun n'a kɛra diɲɛ ɲini na ye dugukolo a bɛ mɔgɔw de lasigi Mali karamɔgɔ o bɛ mɔgɔw de lasigi n'aw ye terrain plat dɔ ko fɔ ne b'a san Mali karamɔgɔw de b'o kipi an bɛ tile min na bi bɛ mɔgɔw de labɛnnen dɔw bolo n'aw ye dugukolo plat ye sɔrɔ yɔrɔ min ne b'a san dugukolo plat a mana kɛ miliyɔn o miliyɔn hakɛ ne b'a san o tuma o b'a yira an na e dun n'i dun fatura i bɛ da yɔrɔ min na o ka dɔgɔ kojugu ala yɛrɛ ye misali caman de di i bɛ da kaburu min na kaburu misaliw o bɛ dugukolo in kan yan alhamdulillah ko an ka kuma jɔ waati sera mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen u fana bɛ n'u ka hakili la di n'o tɛ an bɛ karamɔgɔw ka étage sumalenw de ta sisan ka kaburu misali yir'u ma u yɛrɛ ka so kɔnɔna la sabu i bɛ so jɔ k'a ban kaburu yɛrɛ misali b'a la assalamu alaikum an b'a to Yusuf Jalo bila assalamu alaikum a'udhu billahi minash shaitanir rajim nyoma ya ne adama tanga nga jolle bla ka bo bla ne Yusuf Jalo me bo bla mobugo mina kuma adama tanga nguma yoro de la ala ka latiga kuso ami duwo ke ay akoroke mi na afurmuso no ndayana ala ka hinawna bana ba to flami me abega jega duwo ku ye ala bi segu wuli chogo mina herela o kofe mi kuma na le ka yamoro yayi bi niso jalen no amadiya togola ko sebe parce que salo an ye kenen ngeya o kuma chogo mina ni yo la ka nyina ndalaje iba soro nisoja ni nisoja te fla ko ni kelengoni o kela parce que amma kenil la nyini mi anya do mo bala ka fam mais min yen gamana gwa adama de nyoro ka kula ma no e arabu kala no ninge be ko go madibina madibina ko kira kote ko madibina kisin ne ba ma na fola ko nana outla ka asay ko fe ka bo o koro ka ta fa wala fe
o faamu yali bi an ɲama fin dɛ ne b'a fɛ u k'a faamu ni kira yɛrɛ kɛ fɔli ye k'a fɔ kira de ko a bɛ na u yɔrɔ d'a ma la k'a fɔ a bɛ na fɛn fɛn kalan kɛ bɛɛ ko a bɛ na an n'an nana an ka jɛ k'a baara ala y'a fɔ cogo min na ani ala kira y'a fɔ cogo min na kuma kɛ gɛlɛ n bɛ yafa ɲini jama fɛ n bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ in na. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne ye mulana alimami ye ka bɔ Jijɛni mara la. Amadiya sera anw fɛ a bɛ sa nama dɔw bɔ sisan. Mali mɔgɔ minnu bɛ yen n'u sera an fɛ an ye layidu kan minɛ da ɲɔgɔn fɛ Amadiya mɔgɔw u y'u ka baara kɛ k'a dafa. An bɛna ka n'o foli n'o wale ɲuman dɔ fɔ u ye. U ka ekɔliso jɔ anw fɛ ekɔliso min maa 100 caman bɛ se ka kalan ekɔliso min na u y'a jɔ ka a bila walɛri bɛɛ lajɛlen la n'an nana bi u k'o layidu dafa an bɛna ka na fɔ jama ɲɛna hali bi ala ka fanga di u ma ala k'u ka ko taa ɲɛ ala ka jama karaba ka d'u ma an wele tun bɛ kuma min fɔ o ye nin ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ayiwa n bi jama fo n'al silamɛya foli ala ka kisi kɛ na o bɛɛ kan. Imam Mahdi ka nɔɔrɔ dɔw tɛmɛna an fɛ ka na o langale an balima silamɛw ye. Ne min bɛ aw ɲɛkɔrɔ ta Siyaka Konate ka bɔ Kucala Molobala mara Taraso. Ne tun ye bolisɔnna de ye k'a daminɛ denmisɛnya la ka bolisɔn fɔ a wajibiw bi jigin an kan. Yen baro b'a dɔn. O la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɔɔrɔ taara ne ta fo tu kɔnɔna de la a ye n ta cogo min na n bɛna o langala o ye ka ne to boli la u bi bolisɔntigi caman jigi bi da boli kan n bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bi sɔrɔ kɛnɛ kan yan minnu bi boli dɔw dɔ miyankala ne tun bɛ ɲininkajugu de la o ɲininkajugu kɔni o caman b'u dɔn o de bi boliw tiɲɛ o de bi boliw fana lankari kosɛbɛ ka ne to boli la yamaruyaw nana ne ma ala ka yamaruya siraw kan n bɔra o boli la kuma kun t'a la surunya kama n bɔla ka bɛn ni 2005 ye n bɛ la ni mankan min y'an fɛ yen o kɛra ko layidu 6 tigiw ko silamɛya donkɛ ye layidu 6 ye n taara n bɔtɔ boli la ka t'u fɛ u ye n ladon ni layidu 6 de ye o layidu 6 in na u ko n k'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ suɲɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ yɔrɔ min ye ne dusukun kama a la dɔɔni o de tun ye n kana fila fara ala kan n'o tɛ suɲɛli ko ni jɛnɛya ko bɛɛ b'a dɔn bolisɔnna ye min ye o sira kan an tɛ ye sabu ka setana lambalasa fo ka waju jigin kan denmisɛnya na i tɛ se k'a ye o sira dɔw kan mais ala kelenbanciya ta ye ne kamana gan dɔɔni n'u ye o yɔrɔ min fɔ n tora o ka jama la yen sisan ka t'u kɔ yen Mahadi ka nɔɔrɔ yengɛla ka taa Kucala pan ka taa Molobala pan ka taa ne ta fo Taraso tu cɛ ma yen a kɛra kabako ye dɛ. Nare takbir Muhammadul Mustafa Ahmadiyya nare takbir Allahu akbar. O la Umaru de nana wajuluw kɛ komi wajulu kɛ cogo n'a a faamuya cogo karamɔgɔw bolo ne yɛrɛ dolen layidu 6 na o nana to ka wajulu kɛ ko seli dabɔra jogo de kama ne dun ye mɔgɔ min ye n dɔnbagaw bi Taraso caman bi a Tarasokaw bɛɛ bi yan o ye o jogo ko min fɔ seliko la seli dun ka gɛlɛ ka se fɛn dɔ ma a ma ɲɛ ne ye n kɔtɔrɔma bɔ dɔɔni ka seli to yen parce que n'a fɔra jogo ne bi sigi n ka so ka ji di ɲinɛw ma hinɛ kama k'an to boli la ni a nana fɔ ko seli tɛ silamɛya ye ko jogo don fɛn ni dun ka gɛlɛn y'a to yen nɔɔrɔ ye ne ta yɔrɔ min Umaru Muazi de nana wajulu kɛ Sikaso arajo so n bɛ to k'o ta komi arajo lamɛn ka di n ye ale nana ka na seli ɲɛfɔ ka nɔgɔ bɔ a la ka a bila kɛnɛ kan n sigila k'a lamɛn n ko nin fana ye ko dɔ fana ye o ko kɔnɔ
ne willa ka taa comme ne layidu 6 ta mɔgɔ minnu fɛ n taara olu fɛ n ko ne ye karamɔgɔkɛ dɔ la mɛ a ka kuma a bɛ tiɲɛ ka dɛ olu ko subahanallahi siaga e bɛ taa min ta ni to yi dɛ ni américain ka pharmaceutique de ye kana silamɛya bɛ yen an dun dalen b'i ka jogo la cogoya min na kana taa dɛ. Allahu akbar. Nare takbir. Ngo ayiwa n y'a mɛn n y'o u to yen ka taa to n ka arajo lamɛn na yen n nana taa filanan fana fɛ ale fana taara sigi u dakuruɲɛ kelen ka kuma kuntala suruɲɛ kama a ma ɲɛ n kɔni n taara to n kelen na komi ne bɔra boli la ala de kama kuma kuntala suruɲɛ kama n bɔra boli la ala de kama Umaru dun ye nin fɛn nin fɔ ta n ye min kɛ sisan n fana ye n walu o seli kelen kan ne walole o seli kan ka seli kɛ don dɔ dugu tilama fɛ ne wulila su 3 heures du matin n ko ala ye bɛ ne dɔ dɛ ne bi bɔ boli la dɛsɛ tɛ bolitigiw bɛ n dɔn denmisɛnnin min ye shetana lambalasa fo wajiw bi jigin a kan ni kɔmɔtigiw bi taa kɔmɔ dɔnyɔrɔ la ni dɔ tɛmɛna ne fɛ ne bi saraka f'u ye ni kɔmɔ ma f'u ye tiɲɛ tɛ shetana de ye ne lambalasa ka se yen ma ni fɛn ninnu nana ne bɔra ne ala ka yamaruya ye o kuma karamɔgɔ Umaru Muazi ale fana dun ye seli fɔ ta ala i ye don dɔ su lajɛ k'an wuli k'an jɔ ka rakan 2 kɛ o rakan 2 kɔnɔ ne ye n te da duguma n ko ala ne bɔra boli la e ala de kama i b'a dɔn dɛsɛ tɛ n bɔra e ala de kama ka taa n ye layidu 6 mɔgɔw cɛ ma yen dɛsɛ tɛ u bɛ n dɔn nka Ahmadiyya fana ka kunkan bɔra dɛ ala a bɛ ɲagami jɔnw de bolo a tɛ ɲagami ala bolo i ko di sa. Nare takbir. Ahmadiyya. Ahmadiyya. O kɛlen ne ye n da ne da la sigo la cɛkɔrɔba jɛma dɔ nana ne fɛ farijɛ don a nana sigi ne kɛrɛfɛ a ko Siyaka n ko naamu ko Ahmadiyya don a ko Ahmadiyya don n ko ahan ne ye n wuli k'i sigi ne sigilen o la n ko sisan baara nɔgɔyala sa n fana ye n ka arajo toron ka gɛrɛ n yɛrɛ la ni ne y'ale 6 dɔ tigi natɔla ye n bɛ n ka arajo faga k'a sɔrɔ a ye dusukun minɛ n b'a faga ne tora o la an ka missionnaire timinadiyatigi Idrissa Perkoma Kucala ale nana kan bɔ ko jalisali bɛ Bamako ko bɛɛ welelen don silamɛ bɛɛ welelen don hali silantan bɛɛ n ko alhamdulillah n ye téléphone ta k'a wele n ko missionnaire ne ma o y'a sɔrɔ Ahmadiyya tɔgɔ t'an fɛ yen a tɛ yen dɛ a tun tɛ yen yɛrɛ de n ye ale wele n ko ayiwa ni jalisali bɛna kɛ ne yɛrɛ bɛna a ko baasi tɛ ko i bɛ yɔrɔ jumɛn n ko n bɛ Molobala mara la a ko n ma deli ka taa yen dɛ nka n bɛna ɲininkali kɛ ka taa n bɛna sɔn n bɛna kuma kuntala surunya kama missionnaire nana don dɔ boloda k'an wele a taara fɛɛrɛ minɛ ne fɛ fo tu kɔnɔ ne ko ne ma deli nin na karamɔgɔw b'an fɛ yan u tɛ fɛ ka taama duguma bilen u bɛ fɛ ka taama anw sanfɛ n'an y'a ye Ahmadiyya mɔgɔw bɛ taa si la an fɛ tu kɔnɔ a kɛra an ma kabako ye. Nare takbir. Ahmadiyya. Fula Mamad Kis. Nare takbir. O kɛra an fɛ kabako ye o kuma an nalen o jalisa kɛnɛ kan salon cɛ jɛmɛ min kumana ne fɛ siko la ne nana se u ko nin de ye Mali amidu ye ne ɲɛ dara la yɔrɔ min y'a sɔrɔ o de kumala ne fɛ fini minnu b'o o kana o fini kelen b'a kana jalisali kɛnɛ kan yan a kɛra salon. Takbir. Ahmadiyya di Mali. Nare takbir. O kɛra kabako ye k'aw ɲɛfɔ aw ye ka da la Ahmadiyya ye fɛn min ye ni kɛra sujudi de la o kɛlen kɔfɛ min bi da o kan o de ye ɲina ko n kuma kuntala surunya kama o de ye ɲina ne ko n bɛna jalisali kɛnɛ kan yan
comme umaru ye an la su fɛnɲuman kan ne sina ka to ko min wula kuma bɛɛ n'u ye mahadi ka nɔrɔ ye ne wulila su 3h du matin ka seliji ta ka seli ka dugawu kɛ aw bɛɛ ye an bɛ na cogo min na hɛrɛ la yan ka na sigi hɛrɛ la n y'o kɛ ni ŋaniya min ye ne ye n da cɛkɔrɔba dɔ fana nana ne fɛ siko la n kɔni ma se k'o ka farijate sɔrɔ ka dɔn a ko siyaka n'i nana i b'a fɔ n ka denw ye ɲina jalisali kɛnɛ kan i b'a fɔ n ka denw ye ko kow ka kala ko nka minɛyɔrɔ da min bɛ yen ne b'u f'i ye i bɛna o fɔ u ye kow kalaya kɔfɛ ko n'u ye sijuru kɛ kuma bɛɛ k'u k'a fɔ ala kira ye kala wolomali kɛ madinɛ sunukuba kan a ye kala dɔw suware k'a ye dɔw minɛ a tigɛ la ko ahmadiyaw de minɛtɔ don o tigɛ la assalamu alaikum wa rahmatullah ka kilisi ka bɔ mɔgɔ ɲɛna ko o ma kilisi nin mɛn ko a ma mɛn Saka Konate Kucala ko kana kilisi nin fɔ ko mɔgɔw ma mɛn alhamdulillah ko ka segin cikan in na a ko wala ko ne natɔ jalisali kɛnɛ kan ko n ka n'a fɔ a ka denw ye ko u ka a fɔ ko ala kira ye kala wolomali kɛ madinɛ sunukuba kan k'a ye kala dɔw woloma k'u suware k'a ye dɔw minɛ a tigɛ la k'a ye min minɛ a tigɛ la ko olu de ye ahmadiyaw ye o kuma a kɔni y'o fɔ ne fɛ sigo la ne fana tɛmɛna a ko ka n'a fɔ a denw ye ala kira ye kala wolomali kɛ madinɛ sunukuba kan a ye kala dɔw woloma k'u minɛ a tigɛ fɛ a ye dɔw woloma o la k'u suware o kuma ko minnu minɛna a tigɛ fɛ k'olu de ye ahmadiyaw ye wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an gɛlɛn ko ka tanga ɲini ala fɛ sitana gɛn an b'a ɲini ala k'a fɛ bɔ an na fiyewu ala k'an ka hɛrɛw caya ala k'an ka mɔgɔw kunnadiw ye ne t'a fɛ ka kuma ne ka kuma ye mun ye a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ ne ko n b'a fɔ n b'a daminɛ bi tile k'ara ka sini k'ara n'o kɛra o ka kabako ba ye mɔgɔw bolo kabako tɛ parce que n ta daminɛ n bɛ se k'a fɔ kabini 1987 kana se 8 ma ni somi sɔrɔ kabini Abidjan yɛrɛ ne ko mɔgɔ daminɛ kana se bi ma an b'a daminɛ fo ka taa se waati min ma wala fo ka taa se waati kɔnɔna ma donc n bɛ kuma kuntala surunya ka sababuya kɛ baara n'a taabolo kama ye an bɛ kunnadiya ɲini ala fɛ n bɛna yɔrɔ min fɔ sisan a bɛna kamalagoma b'a kuma kɔnɔ i n'a fɔ nisɔndiya fana b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a fɔ ko jamakulu filɛ nin ye ahamada jamakulu ye jamakulu jumɛn don imam mahadi ka jamakulu la alayhi salam n'o fɔra ne yɛrɛ fɛ yɔrɔ min na mɔgɔ caman bɛna kabako na mais ala subhanahu wa ta'ala de bɛ a ka jɔn dɔn qala ta'ala inna allaha ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu ala de b'o dɔn bɛɛ b'a fɔ an b'a ɲini ahamada jamakulu ka caya jamana in kɔnɔ an b'a ɲini a ka caya diɲɛ kɔnɔ ne tɛ kuma ni yɔrɔ wɛrɛ min kuma ni mali ta nin ye jamakulu min filɛ yan ne ko n b'a fɔ hali n'a danna nin ma dɔwɛrɛ kɛnɛ yɛrɛ don tuguni d'a ka mun na an bɛ arijinɛ de ɲini n'an b'o kɛnɛ kan ban kida mugan tamasiyɛn minnu bɛ yen u b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen min arijinɛ taa sira ye n'an ko k'a fɔ a ka danta u b'a fɔ an ye dangani kan nka awuzu bilahi min zara an bɛ ala tala deli ala k'an kisi b'o ma o t'an ka laɲini ye
mais n'a mana bɔ kuma kɔnɔ o kɔfɛla o jaabi an b'o fana di ni su deli bɛ da fɛn ɲuman kan kabako minnu jira na n tɛ se ka bɛɛ fɔ lagale ka sa dan na mais a kɛnɛkɛnɛ ye jumɛn ye sugukan minnu bɛ yen n'olu bɛ ne ko kuma o b'a fɔ ko Ahmadu ma k'u bɛ sugu ko sugukan fɔlɔw don sugukan fɔlɔw don mais ne y'u lagosi ta i b'a sɔrɔ i bɛ taa se fo kira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam ala k'an kunna diya ni ne ye suratul Isra lajɛ o bɛ kuma fɛn min kan ye bɛɛ b'o kalama mais ne ye sugukan langali ne ko k'a fɔ ko a bɛ tan ko Ahmadu yɛrɛ k'a bɛ sugukan fɔlɔw de ye bɛ filɛ kuma fɔlɔ la k'o ye lagosi mais ala de bɛ lagosi baa ala de bɛ tiɲɛtigi fana dɔn sugukan y'an k'o to yen ala subhanahu wa ta'ala ye fɛn min jira ne na ni ko n b'a fɔ ala ye ni wele kelen jabakulu kɔnɔ ka na a danganima kɛnɛ kan yan ni tamasiyɛn jumɛn ye kabini nana ni kabakuyalen ye n bɛ kan filɛ kuma minnu bɛ kan fɔ a bɛ kan fɔ mais a caman bɛ kan tɛmɛ yan a bɛ kan tɛmɛ tulo kɔfɛ kɛlɛ fɛn ɲuman kan tamasiyɛn minnu baganen bɛ yan n'o ye an bɛ filɛ ni jelisa min kɛnɛ kan yan kɛnɛ kan ala subhanahu wa ta'ala bɛ ko tamasiyɛn dɔ baganen kan kɛnɛ yɛrɛ kan ka fɛn dɔ di ne yɛrɛ ma n ye cɛkɔrɔba tɛgɛ minɛ k'a jira la wallahi billahi n bɛ yan n dɔnbaaw bɛ yan n kanuɲɔgɔnw bɛ yan ni dɔnbaaw kɛrɛkɛrɛnlenw bɛ yan u bɛ nin kɛnɛ kan yan mais bɛɛ ta kana ni bi tɛ bi de y'a fɔ don ye ne ko n fa ma komi ko n t'a fɛ kuma kun dala jɛmɛ kabini a bɛ diya ko n y'a sɔrɔ n cɛkɔrɔba la a ye ne tɛgɛ minɛ k'e don kalan na alhamdulilayi ko n ka wasa n ko wasa bɛ ala ta'ala bolo ne y'an ko fula bɔ komi anw tɛ dɔnnibaw anw ye kalandenninw de ye dɔnnibaw minnu bɛ yan n bɛ hakɛto ɲini ko n bɛ fula bɔ k'a da ne ye kalanden fitinin de ye o de ko n k'a to yen k'a kɛ yen sinon dɔwɛrɛ tɛ o hakilila don anw ye kalanden fitininw de ye n y'a kuma f'a ye a ko n ye bila kalama ko n den ko a hakili b'a fɔ yɛlɛmɛ ko Ahmadiyya kumakan ko a bɔra n'a b'a fɔ ko lase ko k'a bɛ taa ko kuma min fɔra ka yɛlɛma m'o mɛn yan mɔgɔw ko kafiru don k'a bɛ taa ne ko ba wala ala ka mbɛrɛ hakili ɲuman na n y'a la sabari k'a da kuma ne ye kuma in to yen n jɛɲɔgɔn minnu bɛ ni minnu ta taama na olu b'a kalama a bɛ se dɔw sigira Bamakɔ ye u tilen kuma kan n'u bɛ u b'a fɔ nin ye Seydi Kulubali ye u b'a kalama ne y'o kuma surunya ye fɔlɔ y'a kɛ ala bɛna sababu min ye arajo sigira san waati n'o ye san arajo min n'an b'a fɔ ko arajo Tolerance o kumakan kanbara waati min na ale yɛrɛ n'i bɛ taa foli la sɔgɔma o sɔgɔma a yɛrɛ yɛrɛ wele k'a fɔ ko ko n den ko Seydi e kuma min fɔ ne ko ne kumakan min mara jɔ k'aw n'o bɛɛ kɛra kelen ye n ko jumɛn ye k'a bɛ taa sera a ka langali wa alhamdulilahi rabi ala bɛna ne ka dugawu jaabi an ye waati kora dɔgɔtigi tun bɛ taa da waati la ko walahi ni maa ni bɛ taa nin sira in fɛ e bɛ fu de kan ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya jarisa ɲɛna ni san saba ye min na mais u tun y'ale ne ka kuma n bɛ segin kuma maa fɔlɔ min ye ne ka kuma lase o kɛra Adama Kumare a bɛɛ ɲɛbala Adama Kumare Adama Balo astafurlah Adama Balo a bɛ kɛnɛ kan yan a yɛrɛ ɲɛ bɛ na ale ne kuma siɲɛ fɔlɔ fɔ yan bon ala yɛrɛ tigɛ sanu kabini an y'a dɛmɛ ni cɛkɔrɔba ye yɛlɛma dɔ la ko n den ale kɛnɛ tun ne ka fugo fiyewu hali ni yɛrɛ nana muso ma a yɛrɛ y'a kɔlɔbɛ kɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɛ 2000 di ma k'a kɛ pasi ye ni sera ka mun sɔrɔ k'o dafa k'o fara ka min na n'a ye ni yɛrɛ kɔlɔbɛ kɔlɔ kana hali ni pasi k'a dafa ka na n'a y'a faamu n y'a tilan nin misidɔrɔ an fɛn minnu bɛ yen alifisɛn n'o ye u b'o kalama mais fɛn dɔ bɛ yen ala ye jɔn de ye enfin safurula ala subhanahu wa ta'ala ale jabaru de ye anw ye jɔnw ye jɔn se bɛ dan mais ala ta'ala ka se bɛ ale de se bɛɛ lajɛlen na se ye ala ye ni bɔ ye kɛnɛ yan n k'i passe k'a dafa k'a ban laban kɛ musakaw kɛ ni musaka min kɛ yan ne b'a fɔ bɛrɛta ye 5000 na wallahi bi ala de ye seere ye wallahi mun bɛ k'a fɔ nin ye n bɔra dugu min na olu fana b'a kalan ne ye min ye fana o fana b'o dɔn wallahi billahi ni passe a mɛ dafa nka ala sɔrɔ tɛ i sira minɛ ka na passe dafa ne mun sɔrɔ musaka a tɛ se k'a bɛɛ fɔ k'a ban wallahi billahi n ko sugukan yan n k'o to yen ne ye kɛnɛkanda ye ne kaba ŋɔna na tuma min na n'o kɛra ne ye fɛn jira cɛkɔrɔba ne ka suga kɔnɔna na kabini fɛrɛni kɛra n ka kabini n ka kalan fo ka na se fɛn ma n bɛ ka nafila ka n bɛ suru k'a daminɛ su 14 heures ni n bɛ se k'u don min na 3 heures 4 heures o de bɛ ni ala cɛ wallahi o bɛ ni ala cɛ nafila siri la mais fɛn min fɔ ala de b'a kalama o bɛ ni yɛrɛ ni ala cɛla o bɛɛ kɔfɛ ala subhanahu wa ta'ala ye don dɔ bɛ yen tuma sɛbɛ kɔnɔna na n bɛ taa foro tuma na ala ye sanji muraka dɔ de fɛnkɛ ne bɛ seli ta yɔrɔ min na n ye fɛn dɔ sɔrɔ yen n y'a ta ne yɛrɛ fɛ n ko n ye lu sɔrɔ n ka du kɔnɔ n ye nafolo sɔrɔ ja ala ye fɛn min di ne ma n b'a dɔn peut-être a bɛ na bɔ ni nafolo de ye yɔrɔ ni sɔgɔma yɛrɛ kelen ye dɛ
o fɛn min dira ne ma sa ni ko sɔrɔ ma ka taa jira kuma ko sa nye min sɔrɔ kɔni kɔni ni ye lulu sɔrɔ ni sa fɛn ka sɔrɔ ya ne ka taa jira la cɛkɔrɔba ale fana jɔn baara kɛ a taara lagina min kɛ an dugusɛ ma san 4 a y'o de kɛ a lagina an kɔfɛ e y'a ye mais o tɛmɛnen kɔfɛ ne y'a jira a yɛrɛ fana a kabakuyara la a ko jama no ne y'a ye ba ma a laban a wulila n'a ye kɛnɛ Bamakɔ yan komi a yɛrɛ Bamakɔ dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɛn fɛn min bɛ n'o y'a jɛɲɔgɔn ye min ka kan ka nin fɛn si dɔn bɛɛ ko tiɲɛ don a sanu baarakɛlaw a wari baarakɛlaw a nɛgɛ baarakɛlaw bɛɛ ko an ma se nin si dɔn Allahu akbar han an ka sɔrɔ donc o kɛra waati min na o tuma ne fana ne bɛ sɔrɔ k'a lajɛ sisan k'a dɔn ko n b'a fɛ ka bɔ kuma ko an kuma surunya ne nana yan n ye tamasiyɛn min ye o tamasiyɛn n'o fɛn ni tamasiyɛn bɔra ɲɔgɔn cɔ ye ne bɛ kɔnɔ fɔ ne ye fɛn min labɛnnen bɛ yan n'o ye alikuran ye fɛn min ale asigi bɛ sigi cogo min na o fana lasigilen bɛ ten de wari tɛ ne bolo sanu tɛ nɛgɛ tɛ mais fɛn minnu n ko n'ala sɔnna ma peut-être n bɛna ɲɛ yɛlɛ n'a sɔrɔ fɛn minnu jamakulu min bɛ yan n'u fɛn labɛnnen min bɛ yan ani min bɛ ne bolo u k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ lahala min na ala kɔnɔ den kɔni da si dɔn ni fɛn minnu u k'a ɲɛfɔ ɲɛna puisque a tamasiyɛn dɔ bangenen bɛ yan o de ye kungi kuma b'a fɔ ka kuntala sɔrɔ yɔrɔ la ala sɔgɔ bonya baara n tɔgɔ de ye Sheikh Sadibu Haidara sufi bari maa de bɛ se ka i yɛrɛ yira mɔgɔw la yanni ka dɔwɛrɛ mɛn Sherif Sheikh Sadibu Haidara sufi ne ka sufiya a san 18 kan ka kɛ nin ye waso tɛ a silamɛw a bɛ kuma lamɛn ka bɔ min ka bɔ Kolokani kɔnɔ ka bɔ Nara ka sigi Kolokani Jijeni Kasumugu Jijenikaw bɛ yan u ɲɛ bɛ na u bɛ n dɔn ayiwa kuma dɔw tɛmɛna yan Sherifu Sherifu ma dɔgɔya tɛ Shekuw ma dɔgɔya tɛ anw ye Tarawelelakaw ye an bɛnbaw ye Tarawelew de nka a fɔra anw ma Haidara tɛ dɔwɛrɛ ye jogo don sabali don muɲu don taabolo ɲuman don Sherifiya y'o de ye kira y'o de yira an na y'o de fɔ an ye an y'o de dɔn Alakira sallallahu alayhi wa sallama n'i y'a ye n ye n bɔdugu fɔ ka n cogoya fɔ o de ka ɲi n'o tɛ n ye kabilabatigi de fana ye Kasumugu dugutigilakaw de ye anw ye n'i ko Jawlensi a dɔnnen don kosɛbɛ masaya bɔra a din kɔnɔ ye ni ala ka diɲɛ ye dɔnni b'a kɔnɔ ye ni ala ka diɲɛ ye o kɛra cogo min na o tariku bɛ diɲɛ kɔnɔ yan a ye maramusuru ɲininka a b'o fɔ a ye dusunfɔla ani jeliba b'a ka so Alakira sallallahu alaihi wasallam ne y'a ye k'an to n ma muso furu san 22 san n ye muso furu o san de n ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye n ta k'an kɔrɔta siɲɛ 3 a kelen bɛ kungokolo kɔnɔ a jɔlen bɛ k'a ɲɛsin tilebi ma ne bɛ tilebi de fɛ ale bɛ kɔrɔn fɛ a jɔlen bɛ ne bɛ tilebi fɛ n fitinin n kɛra o ye san 7 hakɛ finijɛ b'a la banfulajɛ b'a kun na n bolila biribiribiri k'a kunbɛn a ye n ta k'an jaso k'an kɔrɔta k'an jigi siɲɛ 3 kab'o kɛra baara banna a y'a sɔrɔ n bɛ san 22 jati la hali wari binnen n tɛ se ka ta karamɔgɔkɛ fo bi ka na kabakow jira n na dugujɛ tasuma bɛ kuma fɛ a dugujɛ kɔnɔw bɛ kuma fɛ a dugujɛ n bɛ kabakow ye mun ni mun tɛ kelen fo tile 3 ka na muso furu o la fo bi n den fɔlɔ bɛ san 26 25 ɲɔgɔnna la silamɛw Ahamadiya tiɲɛ de don Ahamadiya tiɲɛ de don Nare takbir Allahu akbar maloya t'a la kiyama maloya o ka bon ni diɲɛ ta ye Nare takbir Allahu akbar Nare takbir Allahu akbar Nare takbir Allahu akbar a ye tiɲɛ minɛ wallahi ni tiɲɛ minɛlen kɔfɛ foyi tɛ ni hɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ yan ala ka Ahamadiya kɔrɔta i n'a fɔ a ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kɔrɔta cogo min na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sɛbɛnnen bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ Alahu taala ka sankolo fan bɛɛ lajɛlen fo lawurusi la a sɛbɛnnen bɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ale Muhamadu de ye nin ko fɔ k'a fɔ a bina mais n'i ma da la a banna mɔgɔ ti mɔgɔ jagoya o ayi mɔgɔ yɛrɛ man ka mɔgɔ jagoya mais n'i dara la don min sa o tuma minɛ
i fana kana mɔgɔ mun ma sɔn kanu u lagosi kanu jakoya manil fard manil shabar manil kahar wahidun la ilaha illallah muhammadur rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام. أما سلام جماعة بلا جلين فو أننا جنسا كنين كايا نينش نسوا منا كنين كان ديكما أو بيسا ngomina kuma sabula ala ye sukondo dana mena kana madi tientikia antu me madi ko don abe santambo karmoke do ban abe madi ko fanyi mais ale rebo kale rebe madi ka sraka me ale ta do joyen madiye ambe ale be madi ka sraka abe qur'an kala ka jigi ka dugo ke aba fo ko ale be madi ka sraka ko joyen re madi abe madi nyini ne ra sile ka sura abe ka qur'an kala abe fo ka sinye keme wolongla ani bi wolongla nyini pour que ka blam madi ka sraka mais ale rebe madi joyen madi aba foto ko nakla aba fo ko jone madi bon ale rebe madi ko fo on nyesa ba ale rebe madi ni yae bon ne esmi gula be santambo bon nana me sisa moro mo skul bali abe wajuli ke nyoka wajuli soro mataka la me kuma me radio la me aka wajuli jalanye abe madi ko kisa nunga ka bone ni sojala la jes flat mena nana salo ntara dron sugola nyae 120 ne nyebala 120 mo fla be falika o beni gulu ba jeni namu jedo mais olu bala ka bulma fe no gwengwa bulma fe o kele ina fo be foko abion bisiki wo ba kere da fe ko mo su ka foko da jalika fali ko wo ba kere da fe ne nyebala u che fla ba ka fali nge 120 ne sigile me ka laje gulu ba jebu kana o bu ka fe ni gen ka gen on na temene ko ne bu kula jakata bon utara jigi utamana ka ne ni koronja utala jigi ujigla mga chef lan nana ne ma ko ne kanga kulushi siri ko sebe aya soro gulu ba jebe na fanaga me ne ba duguma ko ne kanga kulushi siri ko sebe no mo ni su gongora di ko nga kulushi siri ko sebe de mene nga jesiri don ne ra ko i chesiri sakwa yae bon sisa nana nyina fana ni ngo sisa ndina sika ta fonga sugonu fo mo ka la me ne re be sigida mina mbe sabali bugu bayalan ko bayalan ko fo mor somake ne re be mi mo ko seli mais c'est le canon de fond digné mo ko we ngunta sika boya fonga ni kuma info jama kala me be dugo ke jama e ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزكي قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه وهب لنا من امر رشدا ان الله وملائكته يصلون على النبي الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا الله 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 الذي فرض عليك القران لا ردك على مد ربنا اتنا من لدنك رحمه وهب لنا من امر رشدا صلوات الله وسلامه تحيته ورحمته وبركاته على سيدنا محمد عبدك النبيك ورسولك النبي الامي وعلى اله عدد الشافعي والوتر وعدد كلمه ربنا تامت المباركه سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين من فك anjira herela alma anglina herela ame kelminga ame islame de keneka oni ame islame keneka nganga mofo ni islame ta foli kadaga alakra ere ko ko nganyo foli islame foli bon ndeko ni nyamara be ko angara kuma cheya detna nda cheya fana menda be boli munga abe boli sigodeka kadaga kadaga mtabe na boli sigodeka ka sabu ke ame madiu ka keneka mumato amisra madiu yere tientigiya aya ay ame karamola alnama kala gafeula aya ame karamola kafo jela ba wati do bana se madiu bena bo me bena soro dajali nye kelebe keneka me an kuma do ko ni jogo inde koyi anga na me ko madiu bora oye ala ni moro kan sise bargala moro kan sise de kara sabuye kangile to zigila ya kiya kabo kana bama koya
an nana o tɔnsigi min kɛ o de bɔra ni maadi ko ye ko maadiw nana a don an bɛ kabakoyara ne t'a dɔn ko maadiw bɛna bɔ k'a sɔrɔ anw bɛ balo la ja o bɛna kɛ anw ɲɛna mais baro kɔnɔna na da sera ko caman ma fo ka taa se tajudu ma ni tajudu ɲɛfɔla ne sedikun taara so ni n kɔnɔ miiri ka taa se ala ma ka taa se kira ma mais n ka tajudu seri jema don o don ne bɔra kɛnɛ min kan a fɔra ko maadiw ka kɛnɛ don ni maadi ko yɛrɛ ye tiɲɛ tigi ala k'a kibaru di ma ne ma tile 40 k'o la dɛ ne bɛ taa tile 7 dafa tuma min na umaru mazu ani cɛkɔrɔba jɛma dɔ nana ne sedu bolo minɛ ne nana kunu ko nin bɔla tiɲɛ fɛ sa dɛ wala alisilamaw ni kɔrɔfɔ nana i ye kabako min ye a ɲɛfɔ ne ye kabako caman ye nka ne tɛna se k'a bɛɛ fɔ nka n bɛ nin kelenni fɔ ne yɛrɛ sidaba don nataw la ne bɛna dɔ fɔ nka n bɛ min fɔ mɔgɔw ye ka bɔ awokrasi o de ye mɔgɔ k'u yɛrɛ ɲɛsiri seli fɛ tajuru an ka k'a ka baara ye ani gɛlɛya bɛ na i ma ni ɲɛ b'a la tajuru ta ni ala sɔnna a bɛ tɛmɛ o la n bɛ foli kɛ alisilamɛw ye silamɛ cɛman na musoman fɛn o fɛn se y'a ta ka se yan a y'a cɛsiri madi ko tiɲɛ don ni mɔgɔ ma da la tiɲɛ don i mɔgɔ min yɛrɛ da la tiɲɛ don hakɛto bɛ nin kan sɔla ni mamadu an balimaw ne ta ye n nana ahamadiya la cogo di n y'a la kodɔn cogo di ne donna n ye sibo de ye en 88 n dalen o y'a sɔrɔ denmisɛnniya bɛ n na kalo bɔra sanfɛ a nana da dugu ma dugu jɛra yɔrɔ min n ja tigɛra mais kalo in dalen dugu ma n y'a ye jamakuluba de nana ne yɛrɛ bolila ka na jɔ kalo kunna ka na kalo lajɛ a tilara ka yɛlɛ ka taa sanfɛ jamakulu in bɛ ka fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne farira jamakulu in kan an taara ne tora o cogo la a ma tile damadama bɔ n nana sibo ka ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye jamakuluba b'a kɔfɛ a bɛ ka duwawu don n'a ye duwawu don nɔrɔ bɛ bɔ dugukolo la a bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ fo siɲɛ 3 o kɛra wagati min ne ye n ka minɛn siri denmisɛnniya kɔnɔ ka wuli sisan n bɛ taa wari ɲini na n sera segu o cogo kelen in kɛra n'a ye tuguni o y'a sɔrɔ n ye wari sɔrɔ segu n yɛrɛ kunna wari a don a bɛ se fo 8,000,000 ma sibo in kɛra na a don n kamana ganna n bɛ taa min ne sɔrɔla ka se lasana kanɛ ma segu n ye n ka sibo ɲɛfɔ a ɲɛna a ko n ma abdul karim a ko nafolo min b'i bolo nin ye a b'i ban o kɔfɛ i b'i sɛgɛn i bɛna wari wɛrɛ sɔrɔ abdul karim nafolo in b'i ban a ko mais abdul karim nɔɔrɔ dɔ b'i nalen i bɛ tila ka na bila nɔɔrɔ in sira kan ka mɔgɔw wele ka na ala ma ne ko n k'o bɛ se ka kɛ cogo di wari min bɛ ne kɔ a don ne de b'a hakɛ dɔn mais wari banna ne nana lasana kanɛ fɛ yen a ko i sigi ne donna sufiya la yen n labila wagati sera a ko n ma ko taa ne bɔra o kɔnɔna de la ka na wotoro boli bamakɔ yan k'an to bamakɔ yan 2003 sibo in nana kɛ n na tuguni n bolila ka se n terikɛ dɔ ma abdul kadir bɛ yan blanc missionnaire don o fana terikɛ de ye abdul kadir ye a ko n ma e ka nin sibo in i k'i bɔra yɔrɔ caman mais mɔgɔ min bɛ se k'a walawala k'a f'i ye o ye umaru muazu kulubali ye a ko mais ne terikɛ bɛ yen an ka na an ka se a ma an ka ɲɛfɔ a ye a don an nana abdul kadir nɔfɛ 2003 a y'a sɔrɔ a kelen de bɛ mission kɔnɔ mission yɛrɛ kuru kɛra a kelen de bɛ yen 2003 a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ne nana n ye sibo in ɲɛfɔ a ɲɛna ko usayi voyagelen don an k'a to n'a nana a ma mɛn usayi nana ne ni n terikɛ nana n k'an bɛna kuma ɲɛfɔ umaru ɲɛna mais a don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne nana umaru ye cogo yɛrɛ ne ko ayi n ko nin tɛ se ka ne ka sibo ɲɛfɔ ne taara parce que ne hakili la n bɛna sɔrɔ cogo min ne bɔra karamɔgɔ minnu fɛ bazɛn nin fɛ ne hakili la n bɛna sɔrɔ cogo min ne m'a sɔrɔ cogo ne ko n terikɛ ma a ko n ko ayi n ka taa n k'a ka ɲi. नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर अहमदिया जिंदाबाद अहमदिया जिंदाबाद ne tora kɔnɔna de la n bɛ ka arabu lamɛn n bɛ k'a lamɛn n bɛ k'a lamɛn fo usayi da nana se kalo ale yɛrɛ kalo ye cogo min n'a jiginna ne ko n ko nin bɛ se ka ne ka sibo ɲɛfɔ o y'a sɔrɔ
lasana kana ko ma nafolo fɔlɔ in b'i ba i bɛna sɛgɛn i bɛna nafolo wɛrɛ sɔrɔ o b'i ban ne ye wotoro boli san 7 Bamakɔ yan ka nafolo filanan in sɔrɔ o banna an kɔrɔ Salon Nasir o fana tun ka ca 8 a bɛ taa fo 10 na o banna Salon Nasir an kɔrɔ ne nana n yɛrɛ sɔrɔ Ahamadiya kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa formation na Jijeni mais kabako juma kɛra n na Jijeni ye k'an to Jijeni ye n nana kalo ye ka tile ye su min ka tile ye o su kelen ka kalo ye su dugu jɛra dɔrɔn n y'a ɲɛfɔ Yaya Sise ɲɛna n ko Yaya n ko ne ye kalo ni tile ni ne dun ye kalo ye n bɛ Alakira ye ni ye tile ye n bɛ Alakira ye n ko mais a timɛ san de bɛ Alakira ye n y'o fɔ missionnaire ɲɛna ye o tile 3 n nana Sibo k'a ye Alakira ni Mahadi u bɛ ɲɔgɔn fɛ kisi ni nɛɛma b'u ye a ko n ma a ko Abdul Karim mais Mahadi de y'a fɔ an m'a dɔn Alakira de y'a fɔ an m'a dɔn parce que ne kɔdonnen don u la u bɛ ne kɔfɛ ne ye n kɔfilɛ de k'u ye u fila bɛ ɲɔgɔn fɛ u nan'u sigi dɔrɔn a ko n ma Abdul Karim a ko i kɔfilɛ i ɲɛ bɛ jamakulu minnu na n'u filɛ pɔn cɛmancɛ la kunkolo kelen de b'u ɲɛfɛ o y'a sɔrɔ jamakulu in bɛ pɔn cɛmancɛ la mais pɔn cɛmancɛ min don jamakulu in tugu bɛ fɔ ko terrain wagon bɛ ɲɔgɔn kɔ cogo min mais mɔgɔ kelen de bɛ jamakulu in ɲɛfɛ a bɛ ka taa mais pɔn kɛrɛfɛ jamakulu tɔw tonnen don pɔn kɛrɛfɛ dɔw sen kelen bɛ sanfɛ dɔw sen kelen bɛ duguma dɔw sen fila bɛ sen kelen bɛ sanfɛ sen kelen bɛ duguma o bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ mais jamakulu in bɛ ka taa ni vitesse min a vitesse ka teli ni terrain ne ye n kɔfilɛ ka jamakulu a ko i ɲɛ bɛ jamakulu min na pɔn cɛmancɛ la ni kunkolo kelen de bɛ u la k'u sama ka taa ko o de ye jamakulu ye min bɛ tiɲɛ kan o de ye jamakulu ye min ye Mahadi ka jamakulu ye ko o jamakulu de taatɔ filɛ nin ye pɔn kan nin. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Ulama Malki. Jai. Ulama Malki. Jai. Nare takbir. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم وعليكم السلام نتوغو موسى سيسوكو سيغا سو جماعتو بريزيدان دي ني ambe kene min kan ye nyina yene chien sabana ye mbena kene nika 2013 2014 nyina 2016 n'a fɔra an ka suma ɲɔgɔn ma jama min bɔra ɲina ni mɔgɔ min ye san tɛmɛnen ta ye o ka kan ka waju a yɛrɛ ma ka sɔrɔ mɔgɔ ma fɛn fɔ a ye mɔgɔ ma fɛn yira la Amadiya ko nin n balimaw ala tɛna jigin ka kuma maa si fɛ tuguni o tɛ kɛ bɛɛ de b'a ye k'a faamuya i yɛrɛ ma n'i sɔnna i sɔnna n'i banna wa i ko b'i yɛrɛ bolo Sikaso nana ni kari 4 de ye ɲina an y'a fɔ an da la don min an bureau membre an y'a bɔ an da la don min ko o bɛ se ka kɛ hakana ko la mɔgɔ dɛ a tɛ bɛn dɛ mais an ka jama bɛɛ ma se ka na o an tɛmɛna dɔw kan a bɛɛ ma se ka na kari 4 a bɛɛ ma se ka na dɔw tora kɔfɛ dɔw yɛrɛ ye mobili wɛrɛ ta ka na sɔrɔ jalisa kɛnɛ kan yan donc Amadiya ko kuma kuntagala tɛ jɛnya ni min ma mina i ka mina min t'a mina i ka to yen ne ma kalan wɛrɛ kɛ ne ye gendarme kɔrɔ de ye n ye gendarmeya de kɛ n si kɔnɔ san 36 jamana in kɔnɔ yan mais n ye gendarmeya kɛ jamana minnu na peut-être dɔw bɛ jamana ye n ye gendarmeya kɛ yɔrɔ minnu na u ye n ye ka n ye baara la ni nkalon ma sigi yɔrɔ kelen ni maa si ma jɛ nkalon na o tiɲɛ kelen o de ye n se Amadiya kɔnɔ n sera Amadiya kɔnɔ cogo min n tɛna se k'o détailler nin yɔrɔ in na parce que mɔgɔw sɛgɛnna dɔ kɛra tile 3 bi dɔ tɛ da dɔ kan bɛɛ ye dɔɔnin mɛn wa bɛɛ ni dɔ bɛ taa so n bɛ dugawu de kɛ min fɔra yan a ka mɛn a ka labaara a ka nafa hakɛto bɛ kuma la sali ala Muhamadu Nare takbir. Allahu akbar.